An ka jamana a bɛ fɔ ma ko 4ème république jamana gafe a ba yɛlɛmali i b'a ye k'a fɔ a tako 4nan ni o baaraw bolodalen don a fɔ ma ko session d'appropriation an ka jamana nouvelle constitution ka se ka o baaraw timɛ an ka haute administration ale ni société civile maaw ka se ka olu baaraw timɛ o bɛ se ka tɔnɔba kɛ cogo min na ko laɲini mun gɛlɛn bɛ an ka jamana ministre ba in fɛ n'o bɛ tali kɛ madame Jawara Awa Paul Jallow la bɛɛ k'a fɔ ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social ko a kɔni kɛla nisɔndiya ye sabula laɲini minnu gɛlɛn bɛ a fɛ ko a na kɛ laɲini sɔrɔla ka bana fuma nanzarakan na ko pari gagné alamisadon n'o bɛnna mɛ kalo tile 18 ma san 2023 bɛɛ k'a fɔ a ɲɛmaaya tun bɛ ministre d'État yɛrɛ bolo tali kɛ ministre de l'administration territoriale la colonel Abdoulaye Maïga ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka ministre de la refondation fana la ale tun bɛ kɛnɛ kan professeur Ikasa Maïga bɛɛ k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko session d'appropriation ka segin ka fɔ kɛ ka mun bɛ tali kɛ an ka haute administration ale ni an ka société civile ka taa se patronat ale ni centrale syndicale ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se an ka partenaires sociaux ma o bɛɛ lajɛlen sen don la ko in na ka ɲɛfɔli kɛ o ye jamana gafe kura in bɛɛ ye k'a fɔ k'a kɔnɔna ko ɲɛfɔ o ye ka tila ka a dɔ fana di u ma cogo min na olu bɛ se ka taa o baaraw timɛ o yɛrɛ ka daga yɔrɔw la bɛɛ ye k'a fɔ nin kɛnɛ in kan a ma da o ma maa wɛrɛw mun bɛ tali kɛ an ka jamana gouvernement ma ba caman la tuguni minnu sen kun donna baara in na a kɛrɛnkɛrɛnnenya mun bɛ tali kɛ madame Jawara Awa Paul Jallow ministre du travail de la fonction publique et du dialogue social la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ kuma professeur Jérémy Kulibali ale ka hakilinaw olu ɲɛfɔliw o kɔfɛ ni o bɛ tali kɛ membre de la commission des experts o maa ba dɔ de don i b'a ye k'a fɔ hakili falen kɔni bolila fɛn caman kan nka o la ko kuma in na bakuruba la sinsinli kɔni kɛla mun kan jamana fanba kɔni de kɔni ko awɔ n'a bɛ fɔ ma nanzarakan na ko oui olu kɔni jɛlen bɛ nin ko ma yanni référendum yɛrɛ don cɛ n'u bolodalen bɛ ka bɛn juin kalo tile 18 nata ma san 2023 ko mun bɛ tali kɛ awɔ fɔli la o kɔni o sɛbɛnticiyalen don ka ban wa jɛkulu fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan o bɛɛ y'a cɛntigiya k'a fɔ an bɛ don min na ko bi ko Mali tun sigilen bɛ ka nin makɔnɔ kabi waati la mun bɛ tali kɛ monsieur Malela na ale secrétaire général SNESUP ale yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la a y'a jira k'a fɔ ko nin loi fondamentale ko fɛn mun don wa n'o bɛ tali kɛ nouveau projet de loi la ko hakilina in kɔni talen bɛ hukumu kɔnɔna la maliyɛnw nin ye anw bolo gɛrɛsɛgɛ mun ni an man ka taa ka a to ni ala de y'a gɛrɛsɛgɛ di anw ma wa an kan ka wuli jɔnɔ ka minɛ ne bolo fila fana ye ka bɔ yen nɔ monsieur Ba ni ale bɛ tali kɛ UNTM yɛrɛ ka wa n'o bɛ tali kɛ UNTM ka nɔrabila la o kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ Sina Bɛfu o secrétaire général fana don a yɛrɛ fana ka hakilinaw la a y'a jira k'a fɔ ni hakilina in fana ko foli de bɛ se ka kɛ sabula jamana baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kun sigilen bɛ ka mun kɔnɔ nin baara in ko nin de don o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ ni bolodali baaraw la fana an ka jamana transporteurs ka jɛkuluba o fana tun bɛ yen o y'a jira k'a fɔ olu fana sɔrɔlen bɛ nin hakilina in ma kɛrɛnkɛrɛnnen la confédération malienne des travailleurs monsieur Jallow a ye sinsin kan ka tila ka sɛbɛntiya k'a fɔ olu donnen nin hakilina in na ko dɔwɛrɛ tɛ ka se ka wa ba don an ka jamana a ka jɔliko fana a n'a ka ɲɛtaga la centrale syndicale maaw ye hakilina minnu fana ta i b'a ye k'a fɔ ko olu tugulen bɛ o kɔ wa sanga ani waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la hakili falenfalenw kɔni kɛla maaw ye kumaw ɲini da caman la ka se k'u ka hakilinaw fana di hali ni y'a ta k'a lajɛ ɲininkali ani jaabiw kɔni olu sɛmɛla a ko senfɛ nka faamuyali kɔni sɔrɔla sabula minnu jɛla ma k'a fɔ ko oui olu hakilina kɔni sɔrɔlen bɛ a ka se k'a ta bɛɛ ka sɔn an ma ka don da kelen fɛ o kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fana kuncɛli la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka ministre bɛ tali kɛ madame Jawara Awa Paul Jallow wa bolodalen bɛ dɔgɔkun frontière nata kɔnɔna la ka wulikajɔ boloda ka taa Nara région fana la cogo min na bɛna se ka taa sigi ka baabu kɛ ni hakilina kelenw kan sigida maaw fana ye wulikajɔ ni ale ni cɛsiri minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka latimɛ cogo minnu la don nataw la an ka constitution kura in o bayɛlɛmali ko baaraw la n'o bɛ tali kɛ an ka 4ème république yɛrɛ kan o baara minnu n'o olu bolodalen bɛ n'a fɔ ma ko référendum ka bɛn juin kalo tile 18 san 2023 o nata ma jamana selena bɛɛ lajɛlen fana kɔnɔna la